amnu sogolendo anani wagatina malikuna funi mbololo sirawfe jamana kono faga se jamana ko felama o bela jiralini yatuma o bismillah aka bi kuna funi olu keneka kuna fondamne la kasangani bi nyondo doy utukawo klita ani shigi samba fla ani muga anga jamana nyama koroni o Ibrahim Boubacar Keita ibeka ale koni nga fanga d'Afrique nina hamike o san sabana konina am domne ko bi ale koni yi en conscience ama fo halaka bada dali koni noya ay CFTC salle kon habe foyoro mako salle de conférence du centre de formation des collectivités territoriales femme ka fo anga jamana ministre d'État ni oyi Abdoulaye Maïgaye ale koni nyongonyi doke ani parti politique nyema ulu koni ni nyongonche wala sa ubiseka kuma anga jamana kala filimunu bekanali ulu ko koni ka femme ka fo parti politique koni maje kata hakili nakili o koni fe nyongonyi koni konnala kadaka bene hakili nadu ni ambora mita masina koni konnala ayera ka fo weekend koni temenina maduru koni bonana anila kasanga nuru ka wuturu yeleli koni mugu jugu do koni sanfe mikra sawiye amaduru shi mabo ala wafana femi ka do ka fo wuturu koni wale koni be koni kera bugurije wakati la bancha temino koni kuni ayera ka fo koni yoren koni mina sele kunu kosobe mamara mafentiki buguna tike bal do fe munu koni me yala katiba masina koni fanfela wakuma chama ubutoku yera soro mondoro min koni me Burkina Faso koni dafe Mikaro ka fo anga jamana Senegal ministre ni oye monsieur Lassine Damele ale ni a délégation ka fara CMDT koni directeur gani oye nango Damele olu koni senabolike utukalo kle saba sama flani mwan saba kataka yala fe mikaro ka fo buguni sika so kuchala anifana koni konnala femi ka fo projet solidaire Mali aleni abulodi nyogon ani UNESCO olu koni ye femi ka fo jonjon dike femi ka fo sibi aleni bankumana musoma femi ka fo ni jonjon dinyere koni kala tarata utukalo kleshigin samba fla ani mwansaba mi keneka femi keneka ka fo persab directeur exécutif ale kume keneka ni oye Boubacar Baya Touré ko fe sibi sous préfet kumeno kafara uka ozefera chef koni gani oye sibi ka uta kafara uka ladala mo chama wera ulu fene konka femye igaro ka fo okleyi ma ulu koni ka jatemino koni ayira ka fo koni atakale anga jamana koni konnala ko femye kalanso bakeli fo abinyini ka chani ulu koni bika barake ni papier fo ulu koni ndi femi ka sangani ni wala yayin koni femi ka fo okleyi ma olu koni willa hujo wala saka singani egol son ko fole non koni nyema olu koni wele ka unyinga udala kan okonna wakoni atakala je ko femi ka fo ni barain koni bike femi ka fo kenyere egolu de fe nabi fo olu ma ko école privé o koni kasangani o ye femi l'enseignant pédagogue ni o yo Murike Damele ale koni ye ni barain koni keli o kon wa aya yira ka fo ko ni barain koni atina kolokolo wa atina ja akeba kola ubina aja koni sama ka bo ula kuna funi kunchela tan club soir international ni ale koni club yo munu koni me fari kolo nyana je koni indike kerenkere la femi ka ka fo art martiaux ni abe fuma karate uni anyogono aussi fili ani bolo fili olu koni keme ka nyogonda koni bolo da uka kalande olu ni nyogonche club konna la ka tabama ko fuka sej mali konna fo jamana ko ka mimi na ke karinata utukalo klem ko samba fila ani muga ani saba aywa ni ne danski ka ko bi kuna fo ni wala ma fo awni ci akala mel kuñ mala ni awul me fe ko firi fon kala kodo aga jago fon kala kodo abse ka usko mali kuna fo ni direction commerciale la bo ko fe amul me fe aga fo luga ke kuna fo ni wala bana abse ka wuli ke ne ga juruslani o 94 42 23 82 ni o bi ko to annan binan anifla mo wan sabah bi shegi anifla awni ci akala mel kuñ mana ala ka jumati me kuñ man dine ni awma